ni a fɔ ɲɛna aw ka jɔ janseli ni baasi t'a la mais fɛn min ye fo su dugukila ninnu fɛ ka to ka bɔ olu ti bɛn ne ma tuguni bi ta tɛmɛnen kɔfɛ a ti bɛn ne ma dɛ o ti bɛn ma Amadi foyi t'a la sa foyi t'a la Amadi mais a t'aw jɔ an ka seli kara yɛrɛ fɛ siɲɛ kelen kara fɛ yen n'o tɛ kalanden ninnu ka alimami ka jɔ janseli ka jan dɛ kalan bɛ se mɔgɔ seli la kara bɛ se o la awɔ ko k'a kara kɛra jinɛtigi de sisan jinɛ Amadi n y'a mɛn k'a donna jinɛ baara de la sisan ko jinɛ silamɛ mɔgɔw bɛ to ka na baara la a bolo jinɛ silamɛ ka da yɛrɛ de la awɔ yan an lajɛ direct la n'a ma da an su lemon parankui Amadi moto bɛ ayi moto baasi t'a la moto bɛ moto tɛ bɔ mais ni ye fɛn jumɛn ni ye fɛn jumɛn sisan ne b'aw nakun dɔn ni ye ka jinɛ ninnu dɔ de wa ni ayi non ni ye bilen dɔrɔn awɔ a ka kɔlɔsi tan tɔ ni mɛ ayi a bila kɔlɔsi min na kamalenkɔrɔ ni su fɛ bɛbɛdenni o ko aw ka jɔ tan aw ma na ne fɛ yen nɔ dɛ ou a kun tɛ ka na ne de fɛ yen awɔ ko ne ka jinɛw de y'a fɔ ne na ko aw bɛna ale jɔ janseli ne ka cɛ don aw jɔ tan aw ɲɛsin yan fɛ n bɛna surprise de k'i la i hamina ko bɛɛ bɛ nɔgɔya sisan i y'a mɛn awɔ ne ko hamina ko bɛɛ nɔgɔya e hamina ko tɛ bâtiment ko de yan e hamina ko tɛ wariko de yan maa bɛɛ nɔgɔya aw kɔsi Amadi a y'a compter 1 2 fo siɲɛ 5 a bɛ sɔrɔ k'aw kɔsi i y'a mɛn ok kɛlɛ 2 3 4 5 kara e ka nin fɛn mun kɛra a fila k'i mun kɛra ayi no amna ka to ne bɛ taa misiri ta la wallahi ayi wallahi fa bɛ Azibillahi mina shaitanir rajim azibillahi mina shaitanir rajim jiriba ni bɛɛ yɛrɛ nɔ ye n y'a f'i ɲɛna n ko n'i bɛ bɔ i ka to k'a fɔ ko azibillahi mina shaitanir rajim dugu kila fɛ sitanɛ de bɛ to ka a yɛlɛma tan an tɛ ji dɔ san bitigi la an ka ji san butigi la i bɛ sɔn lɛri nin na Amadi an sɛgɛnnen don sa an taara k'an bɛ taa dugu kila fɛ seli la o de labanna tan i b'a fɔ k'an ka don butigi wali butigi kɔnɔ ne hakili bɛ nin butigi in na cogo min na don dɔ la ne donna ko n bɛ sukaro san n taara sɔrɔ butigi bɛ k'a yɛrɛ feere de Amadi butigi k'a yɛrɛ feere sufɛ butigi ninnu dɔw b'u yɛrɛ feere de ni lɛri min jɔ sɔrɔ ko butigi feere jiriba e yɛrɛ y'i jan ka gɛlɛn dɛ an ka taa ayi to k'a fɔ aw da jibɔ azibilayi aw sen bɔ wagati aw ɲɛ tɛ fɛn jɛman dɔ la ɲɛfɛ wa fɛn jɛman dɔ filɛ Amadi koti nin tɛ fɛn nin ye dɛ a bɔli ma fɛ jinɛ tɛ fiyɛ o est ce que jinɛ don a tɛ ka lamaga o a tɛ ka lamaga dɛ i b'a sɔrɔ bɔrɛtigi dɔ de ka a y'a ka bɔrɛ bila bɔrɛ Amadi est ce que nin tɛ jinɛ de est ce que nin i jɔ a bɛ komi a bɛ ka lamaga de est ce que jinɛ don a tɛ ka lamaga o nin tɛ fosi ye na bɔrɛ de bɔrɛ Amadi nin tɛ bɔrɛ de Amadi tɛ bɔrɛ de bɔrɛ de sa an tɛ la a bɛ ka lamaga e ma a bɛ ka lamaga a tununa dɛ a tununa kɛ bɔrɛ ka tunu Amadi a taara o nin tɛ bɔrɛ ye dɛ Amadi an nana a ma na sa Amadi an nana Amadi a filan ko fɛn Amadi an bɛ mun de kɛ sisan azibilayi mina sitanir rajim jiriba an k'an plonge k'an plonge jiriba esige aw dara la ko fɛn nin tun b'an kɔfɛ a kun bɛ yen a bɛ taa min k'ale yɛrɛ mun na dugu ma e yɛrɛ de tun bɛ yan sisan ale de tun bɛ yan nɔ kɛ e de y'i yɛrɛ kɛ jinɛ ye ayi jinɛ tɛ yan nɔ sa ne dɔrɔn de tun bɛ yan Porkia jɛman tun tɛ jɛman kun tɛ ne la sa aw ma ne la ne tɛ sisan an lamɛn sa ne y'a faamuya ne b'a dɔn bana min b'aw la quoi yɔrɔ jinɛ dɔ de bɛ to ka tugu aw kɔ kala e yɛrɛ depuis a fɔra ko e donna jinɛ baara la mɔgɔ yɛrɛ tɛ ka lafiya e bolo Amadi an b'o dɔn aw ye ne terikɛ de sa fɛn dɔ bɛ k'a yɛrɛ yira n na an t'a dɔn e ka jinɛw de don waa fɛn min don ne taw tɛ mais n bɛna kilisi d'aw ma min m'aw kisi jinɛ juguw ma a y'a mɛn donc sisan a b'a wurudi de jaka jɛlu don a ye da yen nɔ
Jaka jelilu. Jaka Jelilu jaka. Voilà, jaka jelilu jaka. Sinya joli. Bon chien bisaba ani duru. Na o ke chien bisaba ani duru am to sigi tu konna la mo te yoro mina. Abarka ato mugan duru la. Ayi abarka ni ya to mugan duru la o mai ne. Dina jugu be no la re. Ato bisaba ani duru la. Jaka jelilu jaka. Ay to wuri sansa ko abo fara la. Ay tawo. Ay teme. Wa Nani nyana ko ni. Bi misikele di. Ah voilà, ma de boke. Akara sekaya. Abo. Amadi etene don. E min danega yanno. Ne ni tununi bege ne me kalwa la wala sam se ga jina wurudi soro chuga amna ngu ga fo ngo jaka jelulu jaka jaka ina wo fo jaka okoro ko jine kana jelulu jaka okoro ga ni busanga la apa anga ta fe Ne ere dabali bana ne bina ne afa sufa seli amba dabida ama ne re dabali ma ba segana de amadi am fa mana mishiru ma to mina o laba mina kan ni jina be ga bo amadi e jode no ko karaya wurdi min dama awa kili bala de awa hakili bala jaka julul nas ote jaka jililu jaka amadi Allah kamay baro jina wurdi no ni filala jina be na amadi abina de amadi ay kala ne filala ay ne ma filile kala ne ma filere filamari ko jaka jililu jaka ay jaka jililu nas Aujourd'hui aussi c'est na mia minja okoke ani me minja ko kamari okay bai jina be nan kunci ku ne ma da kala ne taina de au vile na ma upar diru anake na boni kono anga doya aujourd'hui aussi c'est jaka nas ayamado tin sa jaka julul nas jaka jililu nas ode do aw jaka julul nas amadi tiga wurdi ama faka na o wurdi mun ko ya wota ay de amadi jililu nas ala wurdi jaka jililu amadi o dabla sa nga wurdi ke ko se bisa bani duru awaw bisa ban duru ta awo bisa ban duru jaka jilu nas jaka jilu nas jaka jilu nas jirba yibi to wurdina ka fara nguna fa amadi be munane bulu ay bugan jime amadi be muna jirba bi abi busan piya mo fe ay deli batte busan dene bulu amadi ay am kolosi be piya fe kolosi de babula ha ne kon nyen tato alama ne kon nyen tato fona soro ne fena mi jaka jilu nas jaka jilu nas amadi nemo ibi ka kola iti kana no wudi chiya ya no amadi isona ka bugaria amadi ne buwasa kala ne no wanda amadi ne bu nete alero ale yere do jom kala ndia ay amadi ni amadi de sabbe subhanallah amadi annana nga wurdila ma o ko sugu nun dabla sa afoni awto to nyom bugo de la ya no afona senema to ngoro de ka ha wutte ma wurdi nen kidi ko ngo bandala mi ya jine ko awto nyom bugo nun ne ha jaka jilu nas jaka jilu nas ne tawa mul bale ala de no me kala ne mungara muy jaka jelu voilà ni jina jugu wurudi de duma nunu na nize ibitani busangene de ukama ya famia jaka amadi wallahi ne ebi farane lo yene ga moto ta woni shawa jina kalande karade do aya koko chunga do afesi abada ye mun kew ale bita wurdi da ama jina wurdi do jina do
alors il y a Guinée à mon calambato. Aujourd'hui aussi, c'est un autre Il y a pas à tout. Awa dona. Na kama ko daga ya. Aya amadi. Ni follow. Awa ngona. Jaka. Jewu. Baranya. Sisa. Jaka. Jewu. Wala. Ni follow. Angata. Ni jina wuri min kala kalwaina. Atado. Jahila.